Mablani. Namba. Nando. Balia. Yo tin subra sama. Gila we. Yo tin subra sama ya. Ti madali dum. Awe ano. Ada bunka. Awai na guna ha. Ana boy testi. Uri beberapa bang. Donc ni malo. Ndi wuri so nyasi kante. De muso saba wa watole. Mbore mana toro. Ali ka fesa yete so ko ketuli. Ne entretien yete se. Nage mbada fi. Mbada chie. Otu. Ma gola litawale. Ese kana fursa di. Furunya lo takalama. Ina takalama, ina takalama. Ifa takalama, mfa takalama. Mbore Ndo kana fursa la. nda iga na le fudwa. Iga mfa le fudu. Asa furla. Iga fudu nyalo le fudu. Ino na le fudu la. Wane de bara toro ne wato. Mbore la wari bane to komi ile alo nalo. Ila nangara bani nunu. Ani ga sukudu bani nunu. Ino la wari beta ka do luma. No. Kan ne ni toro. Be ko yon ka be kala ko ko ni saninglo ala. Ndere saninglo ala ler mena ani wati men. Kele ndi. Ne te toro muso diu. Ite toro muso di. Me te toro muso di mbore lage. Me ko kala. Bala chiyo. Ino ta lo waso don fale. Me ko kala ko ntere na sana ler mena. Ko yon ka be kala ka ko wori be. Mbore ela wari chiyo to kolmi. E alo ne alo. Ite de da de munu no fe yala la. Muso langolo ni nunu. Ole bari ka wari chiyo. Ne ila furula ne mai magola. Mara de muso man sabadima. Mbore ole dani watoni. Mani dabla sani ma fiki yan dabla. Nini togo soro e da kono. Mbe ko kan je kan kari kono. Nga togo soro e da kono. Fatimu. Fatimu kana wateni. Fatimu. Lani sabari sa. Sabari. Dibe. Kunumba nan kada tani kata nan minar pe. Ne da fulo ko sani kule na kala taka pe la bo. Doka bra be ni. Ala. Emma. Wana Fatimu sani sugula. C'est ça. Donc dans la fulo tiara. Donc ala do mo sola sinya kelende. Ila simaya pa. C'est un kelen o dol di ben dol di ben. Mane ala ene blanna bembele awle kono. Na fletu yere karo. Donc alo enna adi wori so nyasi ka. Ay wori ni kana ruma anka kan kenyam kanyake. Ala ko nyi bele amena bibi ni bo. Boy. Ando wari ni wodi. Ante fofo la me ko la. Naya kamene tege. Ya ulo. Bawle ko. Aya kamera tege nyasi ka. Aya tege suroba. Aya tege tiloba. Akere sugudi. Ala ko ay wori so kamera nakana. Nyaka mo ko. Man ko ne boa. Na ba na tan yere fere boa. Chena de man no an na ska jeni. Ni yere fere do so be da wori so. Ulozu. Yere fana kuma ba fana kuma so mumba. Iba soroba.
Voilà. Dulu kena ni me. Isu kona sini. Place be ya. Ah. Na dia ala kutumia da kana la unodi ina. Ha? Telepon ngena mo luba moto luba mo luba nei na la. Abani. Abani. Ikame. Ne woli loko. Wa e be yoro minami. E ka nga anwu ne blasira ka ambla hatin sira nyuma ka hadin na nyuma da mo na fra ke be kan sira. Wala ni sa. E be muni la so mo ne te fena se kono ne bodo ne te fena se do me fe me ala de bulu na ko ka be sigin ka dama tukuna be sigin ka dama. Mai ta fala ka na wori. Awo. Wori ni sa tamnin na. Ha? Ami ala tara be war. Fe me ala bulu. Na ma war nyini kana na to bili be ke to godi. Akoni. Ebe do ne ke ke ni be tamike kamalen tigela ni yo ta fere fenta ibe fere ga Ngo war de be fere fenta. ni wari jiri ma wari mara don don ke wallahi ne ba do ma tal ne be ka ba ko nya ngam ta so ni kon te ba ne ba ni ba ere Oto fere fe ni bolo fere fe me na dalon de ila baka go ay ke fere fenta ba jaba fere ko net na jaba fere oto adam oke oto manangu me belali manangu me bi bolo tinya dandala sun tele ali fere manangu da balle rozu ni ala dandala ne be ko orozi manangu be bina me ibe ka manangu fene tira da ama ni fene be bini mente bela ni to ko tien mente bela ne de me bi ni kiba na adam ni commandre ni ma plan na ramendi wallahi ni yake daga do ita adam nya fe na kele aha ere mi ran ka fon kile ere muso ma su menti ali ni yele mo me na basa o di sawri do ha ile kan ka bidoni na wa papa ni ka kuma me ha ima fleba ifana fra ko de mai fana nyaye ha wane sebo ne bora ne wiye folo ana ku ye bi ne ku ti do ara e be kan ku se kan bla jogo jugo ya kan jugo jugo ya le wori ne ta yo jume fele ko no wade ba be na fa jume nye ba ha igata delila iflan fe o de kariye ke akonde o kariye ne mi to ko fa de plan iflante ne ka do fi grand sœur de ni ka de kunya ya me plan ata ye do me wuli ka ye ni la sa kai la iba yela la ne ba yele la nya fi na kele iman kende ko kai la ele ta kala di ay tu yale fo aha donc wole dre ha aha donc sun ne te foike ha ne be ko so ko ni ne ko so na daro ne be ne fene te ibolo kana shunya na re abe shunya la ele ta foike ba kana kuma no pesa ni ndemile ta dam gonde kidi nala wallahi wari ni pa nyinga di mami di mi boy la sa o be kla ka to ngo e ga to ta ko ngo bu ni ko ngo i dadi bu la ne o e tra ngo wallahi baba sun ba yara me ha c'est ça ko kana na so ko na ka ba ye ni ye ta yo hotel la hotel sra be waya adina obedi obedi ke ko dori surtout ne yere isi ga to ati so ni en mo ni ta te gira dia apa buya transitaire o mun di on be non de doyen ka baroke ka bar jamana kono bari jamana kono c'est bien ça sinon ne refana ne retre sani bila balidi wallahi tumbe ta Dubai Amerique France wol bero kana wallahi ya ka so lidi donc yambara lidi mais l'air mena koni position diara to pro merci ouais donc ndene ha yi jantaro ha na laso yi jantaro de chérie aywa demre wallahi sigilen don adam n'a kamalen min bɔ kɛnɛma ka na don so kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ ɲɛna e tɛ se ka foyi fɔ i tɛ kuma wa a ka di ye fɛnɛ dɛ ba ni e sara e ye jahanama kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ de e ye kafiri yɛrɛ de n'i bɛ kafiri ɲini dɔrɔn n'i sɛgɛnnen de i t'a ye bilen o kɔ. Poro jakuma tala fɔra ko fina kan kinda ma i b'a le kafiri. E yɛrɛ.
nana ne b'a fɔ ko ne sɔrɔ la wuli voilà kuma na téléphone déchargé ni n'a ka charge adi wole ha wa kelen fa ñana min k'i dame na lu kono ko wallahi bi da fa hay to et puis docteur e kam ko to yale docteur ga mun fo docteur ko ko flani kelime ko den tawde wala ile ndeti le ndengere ma flande ana mo sen gelle di few aram ne jeli wala ngeli di ile ta ngeli na ki dai wayna ko ni ala on muna sa ne te jeli aha parce que ni islam ga ile te islam kan donc ngeli ti di ne to sira ka wori ga ma ne te jeli ita ngeli wala docteur kam ko nyal ndenti di bi ndenti di sini aha yi uya forward ikani le mar ko ne uya fo ha yi uya ikani le mar ko ne uya fo yi uya ha ibale uya fo nyomu den ma fene ba ko sukuru den ibale uya fo la di ali berinke wile uya fo la ne tedi juru den ma fene ba ne ala fana la ko ne be nge jugo yore kama ala ya ne jugo boni be nge ibia ni ma uya fo boni wole la juru den ma fene ba ala ko ala itala ta yasi ala ngoro kulu Mana ngeli? Ngeli ngeli tak ma. Siapa kau cakap kamu? Garan ser kana te mine adam na kamale ni gando sono ulna tolare te sama bama te ni haram ni kana wala. Boleh berapa dia ni? Berarti ni sukrai. Ha, maaf lah ni nanti mesti. Tu kalau berapa dia ni? Yang fina kali. Kita dah nak tendi lima deh. Nyete izin ni tak kadima. Apa nak tedi? Anu buat sombra bemi. Mati ni sukrai. Ilo roko ka tedi man. Tidak ada nama. Itu jote do kosa. Kadi yang aku cukup di. Eva. Munanya dia mah. Ha? Ni berarti na. Nala ka dondo segi pun. Wala ibu ni bola ko. Aha, nyakwa doni. Tak tahu kok. Berasanji. Yang fina kali. Ile relo ni. Ite pula ko gini kaele. Ina mudi. Ha? Ina mudi. Ah, ada saya. Apa dah? Oh. Apa dah dioleh? Apa dah dioleh ha? Adi oleh. Mungkin ni. ko adam boleh adam be so kono ya ni Apa dah kele? Mungkin ni. Emu. Ba wallahi be sanyi be ko fe. Ni. Billahi. Ile ni bele. Ite pula ko gini kaele. Ite dona fendi te bola fendi. Mana nak kam? Ni tu kan dia. Ni tu kan dia. Dia cukup. do ko te do wara do de en adam be awe jahannama kono mo direti yere Ibali jahannama kono mo wodi wodi. Nya fina kele. Ibali jahannama kono mo wodi. Ne bra pinyana. Doni nala ka doni siku ma boy kun. Ne bra di mana sanje? ni ala ka do ni Ala ma flani. boy kuna me kana ko kiba boy ku yere Ali kiaman kare ne sika sine ne ma kutula. Ne ko ni wodi anda so nya sika dunia ko na. Bravo fred. kiyama kono wato tora ta mo na wato kiyama la Ne be da haya be da hali kiaman nya fina. Aha na fulu. la fe me te la fe kiyama kono Mbela fiaye. Mbela fiaye. Ali kiaman ni mo. ni ne ga la ni ma me fene ne sego ke Jahannama ali kiaman jahannama arigina. Ibora ni. Ha? Jombora kana fina. Ani wori ni kile. Muri sora nya sika amba sora ti. Nya fina kile. Ha, epian fa kama jugo. ni ten kama dikire na ya me abara ko kite sirani ma wala ra be boy dem soko Oh, ate bako. ni ne na nyoy ne ba fa yana ati dem so ka to Ka tui, ata tui fo. Nya fina kile. Ta tui ni. Ha. Ile ken bombala ere nala. Ha. Ini kena bersaing lah. Ini di pantai ni. Koro bega ke swingo na nima kuma na maine. Omuni. Ini ala tenega che urezi kanga bono ya. Maklani. Ni kontek le ko di de. Bari. Kella kota itu godi. Ngone ga tere du.
Kere sirian kunu. Anara kunu suru ashiraya. Kumaran na ere wabi nanta karina ma. To bono kono ko te kelero kodi. Eba. Allah wabi nande mage. Ere kanga soma. Kashila wa. Ashiraya nike. Masa. Kumaran na ko ay wabi nande ma pra. Lani ni ko so pe ko kan je kan gigi ko. E fe flane ne ya. I flane ne re. E te moluyo ko ko ne flante. Ne ga che o ko je nyoko mai. E ka nga bono e fu na shino e. Yela ba. Ere ma ona si o don kan ga che ni won be mun ko aki bono la. O do na che ko ta e do ni ma. Wabi nani. Mi ma ne be fe ka pinye no. Akina ke ko no ko che da wo muso kiri ne kama. Na be no be do abana. Hey, Kau le fi. I urodi. Fagele bagele. ne fe ga me bua wo no la yin ni la. Be Kare. fe ga si wo ku fure da. Mi ma hali su abora wanya wo le so wo le nya. Abina ka me ta restaurant no la ka tan bua to wa. E ko to. Ora sangera do dia. Wallahi no. Eba. Munen terima me aler mena dia. Wallahi munen ti mau ko. Eba. Eso na ni jampa. Ki jambari. Iye jampa ne fen chama ke du ngona ya me. Kamere banele ko ayna la keme o betile di. Don do anana wanani. Ni ta du. Ni ta du ba. Eba ti sa ngona de mama baze kura kara kana dima. Basa ko rora. Eba. Basa mara ko. Gere mi flene kana otene ta tani. Kam kuno blare. Anyo kuno blare kuno anyo se baro kyo. Ne dembere. Eba. Ne bi yu. E ko ne yu ku to mai. Ni yu. Ibendo. Ka ole bongo muso nyali di. Sukile wa bina. Wana ngora ba. Nto da kunyana. Brai, no ko ne atrai da. Ne manga bebe. Ala ko tayo wori ni kanadi. Berapa? Kame. Allah. Nega bebe. Apa itu sama? Itu masa kami. Ayo nanti. Nanti. Bibi, itu masa kami deh. Urodi. Ali ke maluya. Wallahi ne tigelela. Kita mangkap yang beraya di. Hey. Adam, ika ko kumone kane. Aku tak abone kan. Mashiri. Kuma fi mu kuma ba mu mani ne. Ni ma fi. Ni ba mu bila. Wali fui. Ni ma fi ni kuma ba mu mani ne. Ni mana kadi ye bi place fa. Ni susu bi tora e ba fa ne. Du do jole ba ne mi mu ndi bla o. Kuma ba mande. Patron, ila kuma tungali. Na kono lo ya tunda pe yo. So ana kidia. Edo ali taji. Ya fe wona be bla ko kan nege. Mo nogoli. Ma plani. Eta patron su tinde ko mo nogoli. Ni mo abaka mo nogoli men. Abel presa bongro ni menako. Nya fi na kede. To ngela mo nogoli tan ni de. Ila patron ba ko to do la tan bila me kida. Yo pineke. Vai de tabali. Wallahi bi ko do de so mona mayne. Wallahi puna sere mane trade mata. Brai. Ma plani te manga fena buluma. Te manga fena luma feo. Wallahi ni tatu alama. Santo canta di bangkal lema. Ini ada kenapa? Puna tropal maya la urusi mane terare. Baspete no. Sei. Nem vou comer na maga baixio. Nisi.
Kanti. Bashimate. An ka denmisɛnninw ka ko de don. Denmisɛnninw bɛ tiɲɛniya min na sigida in na e t'a kalama. Filani ninnu. Awɔ. Na e ka mun k'i la. Filaniw ma fosi kɛ n na. E ka mun k'i la den na. O bɛ min na sigida in na e t'a kalama. Ne lu ko na ni kɛnɛ bɔra mɛ yan nin dabala yɔrɔ si dɔ. I denw bɛ jogo juguya min na kare kɔnɔ yan. E bɛ se k'a fɔ e t'o kalama. Sɔn juguya la. T'o kalama de. Kante e denw de bɛ nɔfɛ mɔgɔw kelen ka kare kɔnɔna minɛ i bɛ mɔbili de ye kare kun ni kare kun na e denw nɔfɛ e kelen k'i denw kɛ jagokun ye sigida in na sigida la mɔgɔ bɛɛ bɔlen bɛ nin ko in kalama bɛɛ falen na mɔgɔ si tɛ ka kuma ne seri ma o de la i ka kuma i denw fɛ i sera hakili sɔrɔ de sɛgɛn tɛ se ka mɔgɔ bila ko sugu dɔ la e kelen k'i denw kɛ jagokun ye parce que ko gɛlɛya bɛ i la Kante i sera sabali ye ten dɛ ni mɔgɔ tɛ yan min b'a f'i ye ne b'a f'i ɲɛna depuis ni nin denmisɛnninw ba taara sira ɲuman foyi tɛ nin den ninnu bolo u ka éducation tiɲɛnen don u tɛ taa école la kalanko tiɲɛna u tɛ foyi la cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ta ka pɛrɛn na mais n bɛ ka min fɔ tiɲɛ de don lamɔ foyi tɛ e den ninnu kan. I ye nin ye président sɔrɔ i ye président den sɔrɔ donc ne denmusonin ye dɔ bɛn ko ɲuman min na ka bɔ kɛnɛ ma donc c'est que o ɲɛngoya n'a yigiri hali bi la. Hɔrɔn tɛ kɛ daga la dɛ fi yɔrɔ le ɲa ye hɔrɔn tɛ koron siyaman belebele ye n fa nin denmuso la duman ɲɛ han ale n'a filani ɲɔgɔn et puis filani don donc filani don donc faut y préparer valise fila han i bɛ valise kelen fa i bɛ valise dɔ nin na fa donc n'o 5 millions n b'o kɛ inchallah ni ala sɔnna. Inchallah ko dɔ ko tɛ nin di de ne tɛ bolokolon ko dɔ fi fɛn bɛ mɔmuru ye olu kɔ i k'a mɛn donc ni ka denmuso ta n t'a fɛ a kɔngɔ n t'a fɛ a ɲɛba hali ne yɛrɛ mɛ ten a fɛn tɛ n bolo donc ale ne hakili ye ale na a bɔ ni a kɔrɔmuso de la woloso de la yabi ni ka denmuso kɔkɔla to tun n b'i bɔ kɔrɔtɛ la mɛ ka b'a la n di donc fɔlɔ ko wolo y'an kɔfɛ fɔlɔ dɛ hali ni sigi ni ten yan donc yan tankate min kun jɛnbiya in kun wura ka jan a ye n bolo donc ni bɛnna o ma tabarikala ni ma bɛn o ma i k'a mɛn donc o le yan kɛ mais o tɛ bolokolon ko olu kosɔn ka fɛn ko tɛ bolokolon ko o kuma n'a yɛrɛ nana ni mobili ye kɔnɔ sisan kana ba waritigi caman bɛ yen nɔ fɛnɛ i bɛ taga sɔrɔ jogo ɲuman t'u la o ye tigi furu fɛnɛ ka tila ka tigi ni siri k'a da i kunna ni fɛn tɛ mɔgɔ min bolo n'a bɛ to i danbe la o de ka di ne ne tɛ fɛntigi ko yɛrɛ la fɛn bɛ ala de. Ma ne ye fɛntigi ko de dɔn ni ne tɛ fɛntigi ko dɔn ne ye fɛntigi ko de dɔn de ni fɛn t'a bolo salamu lafiya n t'a fɛ ka ye aw kɔ ni fɛn y'a bolo tabarikala i k'a mɛn ne ye fɛntigi ko de dɔn dɛ o le dɛ ni fɛn t'i bolo n t'a dɔn. Allah wala ye kelen kɛ mun na ale de don. Fatimu jɔn ka yɛrɛ kɛ la n'o tun t'a fɛ namara yan pewu. Ne nana ne n t'a fɛ i ye kelen min k'a la dɛ o kelen de kɛra kɔnɔ ye i la dɛ. I yɛrɛ mun ye e kɛra mɛ yɛrɛ ye komi tɛ se nbɛrɛnkɛli sigi nbɛrɛnkɛli yan ten yan donc mɛra ye burankɛ wa nbɛrɛ komi tɛ se nbɛrɛnkɛli denmuso le ten yan yan denmuso ye nbɛrɛnkɛli dɔɔni di donc comment dire ya tora n'an banna tuma min na ko a bɛna ni t'anw ɲɛbɔ o tɛ sɔrɔ e ko burankɛ na ni denmuso ko a bɛna mun k'a la i y'o kelen de kɛ na i m'a kɔnɔ ala ye a mɔgɔ ma sa o. ala comment dire c'est moi cɛ man kan ka kelen kɛ. o kelen pe dɛ o kelen pe nin o de ka filɛ. Allahu akubaru
Wala, aduh. Menggelam tuntai mulu. Kita kan kasih ha. Ha? Kita tak mulu. Itu ada. Itu yang hanya punya. Ayo follow ha. Ayo follow. Apa anda tahu nyabo? Hey, nunggu ko MC abulu. MC ke? MC abulu. Ani MC majornya abe kalau worobo. Paku ya abulu. Paku tia. Akan mamadu ko fa ka bintu ko fa ko aka mo ko. Coklat. Ani ire ko ai kadu. Ni ba be kalamo. Fatu mele bulu. En noginya sengelen te penga. Antuga ko ma shaman ke ka kelen bele ke. Mamalan dari gadi, hanya keladi. Jangan ni, ojo anak. Ada misigi, ada misigi. Ini sih ya. Kau tambah ya bo. Kamu nyapa? Aye ni menyala bosan ni tadi. Siapa? Sama. Wala. Dia musoleti, Dia ni lo. Dia musoleti. Wah. Jadi ni re. Aye fa, aye kene ni ya. Ala ifra ke kelen ko utoi sini. Ifra utoi. Kelen ko utoi. Engkau udah kelen pele damai belum kemana? Oh soalnya tuh di. Aye kene ni ke. Engkau udah kelen pele damai, ini fana udah kelen, engkau udah kelen damai. Wala. Entah tega pakai. Coba mana pakai. Wala, ulo kosong kapang kaya waflong. Waflong. Apa dah? Sipala. Ni baga. Wait. Atau tuh mesti kabel ni kayak tuh kena fla di nema. Nebe nana bara le na fro ko chebo no bula ama dugula. Ne bisa ta ni ko so wa. Ato ni ga kena fla di no abe kena sa wa di nema. Abi na share ni phone di nema. Ya ila kora mena ni. Donc abe ne ga kena fla di ma ka share di ema. Mu ba yi na ko mo gola te en ne ga kena ni share di ema. Ne ba mo Teme ba teme. Wala. Hey, Ne ba o tala he. Merci uro. Aye senkele le ge aye share di. Ema he Allah. Ema. Ni dai fa ni Kelen kelen dama. Aye kele. Ifa. Kelen dama. Aye kuma tala le aba fo sa. Aye kele nge. Abe. Ibro da. Ibro. Dema. Ido. Ibe ne ga wuro kila ka da furusi biya. Ah? Ko na ta yabi da ba dugula. ama ta ni bure Allah. Allahu akbar. awami ko bure. Ada dulu. Ifa aye kele ni gere. Kele. Jolo fuka. Kau ya le posa, kau ya lana. Kau ya lana. Kau ya lana. Ai pa ha, strama ba even man ko. Ko ne hinala ko bara dini. Ye hinala ko bara dini. Don holu so keme flawo Wale dila. pa ile fa ni mo le. Ina tanga mama ni ba sabali ko ba. Ba wale to tenna. Wale ba yin ken ketuga manye ba. Yine kuma sura bina se ba. El ne ko ne ga muso yin ka dema. Ne te de se kan tere muso nyene ma ron de ko di ema. Nye. Do kala mai. Itu ko jona ke. Ni promina ni soro ha ba wala ni me frate ge sigani bi faga adu te kanu. Basi ko yagbe. Bitari muso ko yagbe. Yagbe. Ima bra lene. Ima do suma ya pe. Donc prochainement basi anto yagbe. Anyo le kala. Ando na so ne ti ando. Ala. Adam. Na soro nga sigoro ni na de mago bila mini chichi dona. Atelier am mago bila atelier re. Okay. Ça va? Il y a le film, mais mais mon cœur n'est pas encore.
un problème là. Un petit 500 000 euros, tu vas faire après rien de voir. Ah, moi aussi, non. Mais ok, allez, va que. Quel problème? On tient ça. Tu vas te tirer, mais ça. Donc, c'est la même chose, bon, c'est ça. Il y a ça, faut que vous me Yaro, dites-moi, vous avez une chocolat bizarre. Chocolat, la toile. Ni lafiya ni tabu yɛrɛ filɛ ni ma muso kɔrɔba kelen ni t'a dɔn mun kɛ ne fana bɛ ye jula n'o tɛ ne tun ye jula e b'a dɔn sisan an segin ni cɛkɔrɔba kolo sari i bɔra ni furukolo dun ye ni cɛkɔrɔba kolo den ye fo ka dawula bila i b'i po lɛ e n'ala cɛ ne cɛkɔrɔba ni ten a ko k'a kun ye n dawula bi ye a kun ye n dawula ban ka n ka sɛbɛn ban pewu an fila an denmisɛn fitinin ye denmisɛn den de b'a i nɔrɔ cogo min na ko bɔra yen ko ne b'a sama yɛrɛ ko ni mɔgɔ ninnu y'a ya o dɔw tɛ ka taa la mɔgɔ na i kelen dɔrɔn a bɛ na sisan ale yɛrɛ mɛnna dɛ ni a wele depuis heure jumɛn jɔ n bɛna a wele k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na n t'a fɛ i ka sigi san ye so Nani, depuis k'i kɔnɔ a mɛnna sa a teliya bari ne pereselen de don ko ne ni mɔgɔ de don o k'i teliya e taara ne ka minɛnw bɛɛ yan ma se ka taa n'a bɛɛ mɛ n taara ni dɔ ye ok dɔ bɛ n bolo so kɔnɔ n bɛna tila k'a d'i ma i ka taa n'a ye aw bɛ yan awɔ an bɛ yen nɔ ɲɛnafin e n'aw fakolonden wa ne fa tɛ fɔlɔ ye dɛ n b'a dɔn a kɛlen don ka diɲɛ tɔgɔ bɛɛ da aw kan yen sa an lafiya nin den mɛ ɲɛ tɛ ne la dɔɔni farala an kan e dɔrɔn de b'an jɛ nin den de parce que aw cɛ ninnu aw ɲɛ jugu ka di n bɛna minɛn ninnu ta ka d'i ma i bɛ taga n'a ye n kɔnɔ da la n bɛna sisan n bɛ kuma i fa fɛ n bɛna saya la taga ni sɔn mama ça va ça va ko ka ça va alhamdulillah tɔgɔnin de la o bɛ baara de la yala mun bɛ fɛ ka waa 40 n b'a di ba ma a b'a di ma n k'a di yɛrɛ ma k'a di yɛrɛ ma e caya sa denmisɛnnin ka wari ko ok i ka numéro di yan n b'a ci ma direct là tu es sûr il va ci laisse ça waa 40 n b'a kɛ waa 60 ye ça c'est ne ye voilà mon numéro je me nomme Adam Adam pas de problème Adam il mago b'o la diɲɛ fɛn fɛn a fɔ n b'a kɛ c'est quel nom moi c'est Aziz ouais moi c'est Aziz Aziz a ka di dɛ ne t'en fais pas hein i mago mana jɔ diɲɛ fɛn fɛn na n wele dɔrɔn ne kuma i fɛ kɔfɛ yɛrɛ ci dɔw b'an b'u ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya Adam Ziyoti mɔgɔ min bɛ sɛki filɛ a ko bɛɛ b'a kɔnɔna na minnu bɛ yen i ka taa n'olu bɛɛ ye fana i y'a mɛn mɔkɛ an tɛ taa sisan bye bye k'an mɛn y'a mɛn i fakolonden i bɛ ka foli fa y'a kan ok n'o bɛ yan Soalnya suka sih, nah pernah katakan mau sih labang kubu ama, dua udah kono ha, ada labang kubu, paling negarnya ni, dia yang namanya nama so jadi,
Yɛlɛma masuk. Yɛlɛma masuk. Kuma banna. Yɛlɛma masuk le dia di. Yɛlɛma masuk. Kuma banna. Atukile. Terate. Ouais. On plane dah nama bide. Tuan yang bebe kurai. Bebe kurai tu. No. Berapa orang beri lagi? Kamu apa bebe kurai ni ko ayah belum laku. Neri ni no. Ni pai santi warni do boy. Cokoroba. Ni kan bila katu maya ko bani. Cokoroba nang gora. Gora putih ni lagi. Mi son feeling kasi. Ne la ni la. Merci. Ouais. Travelé. Ini kena suruh yang sekarang kau terasa tu. Ada yang di upper side. Ini keba yang ada beberapa lagi. Ada kutu di suruh. Ni, keba keba beberapa lagi. Trauma, travelé. Itu berasa. Kali sokongan ni kasih. Avec du val. Ati jufa la de. Abi kono de. Nta msiye. Adum. Mungi na kagina ne mun nambara ya ufanye ba. Ne ma ko be bara la. Ne ka nan dele no fe. Den bi bolo ya. Hey. Den bi bolo ya bi ke bi bolo ya. Bi bolo ya. Aha. Ne ma ko de be la. I ma ko be la. Ne ko finya na. Ira ma ko be la. Ne la nye chi ne do. Debi bora nyete na am far la ge do. Ina mun ni bara. Aha, wala I far lo ge do. Ne ko flani be mi ne na ku yo doro ne. Ayun kono. Na yu kono ba ko yu kono. Ayun kono. Ida nta ayun kumu. Ne ni fla nta ayun kumu. Ina mun ni nambara ya. Parce que Ibrahim sisan ka ko mara wori soro wala ko so ina na sinan ka ko. Ibra fla ni min da ina ni wori ko lo. Wori be mule ta. Jahannama wori. Ki dem fere ko wori. Alhamdulillah. Ibrahim sen be ga jaba fere lari. Alhamdulillah parce que ka dunya mal soro est ce que modi de soro wa ka ko kida fere. Est ce que be ba de fere. Mo sita de fere la. Se wa ngoro langolo ne chokoroba langolo. Akandia. Chokoroba kulosara. Akandia. Misiri be tigarela. Jo, misiri tigarela. Kanga ni ko nunu sababu ya la. Ibia, misiri la ko ne yele. Ibia, misiri la ko ne yele. Akara sababu ya fulani yere chie pew. Ina mo mina. Fulani be mi. Ai tundema. Muna kira, Bora. Mau kau mana tak? Kena berasa berapa? Berai, bom muna ba? Mau lo boleh ni. Ya, abra lagi nak. Saya nak kantor ini kiam. Jami fora cero. Oh, ini. Fenti nanti. Ensona. Nala ke. Isona.